Laïla, madame. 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 Et tu as quel sigi? Elle a bien la drogue à giri, il a mes baffes qui t'a tout qui est. Ni à tout qui doit te go. Madame, comment tu là? Fais-nous. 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 Quel sigi ça? Fanta Bora, Fanta Tarate, Moussa Aïcha fait. Laïla. Fanta Bora. Un peu bismillah. Kulu bale ko ne ke akile sigi sa ma fa de na wuli da ba. Mun de kera. Mun forima. Iye mun ye. Ile mun bena. Mun kera. U ka bana jugu ko corne be fu. Corne be fu di tuna afiano. Ne ra nyina ngo ko nyina ma ba de du. Ene ala che corne be fu e banai. Jo ya fie ko corne be fu e banai. Fem me fere bitigini na doro me bi woro. Ibe tulu ni jabadi na nyini kala iba fo ki fa. Ko ka dun wa? Ko bana do de sabali sa ya kili sigi sa kana na fa do sigi na sa nga plover ta jaba anga mle be tanga tanda budala bo buguda kulu bari ne ka boy budugu ba kono buguda korna be fu ni yara ya kete Aisha bina sisa ne ba ci abeta korna be fu sanga na dila bi woro ibe faga sa ka to ande won meta kulu bari ijo de jibe ayi ijo sabali fengo fembe mba be kulongala fo saya ko kuma nta saya ko kulongala de min bi fi anya fo kanye ko sobe saya ko kuma yo dabla ne ame arajo la nsire be dara ya me arajo la ko korne be fu kay ka sera tokorba do mo ka yo faga ka kila se musora do mo ka kila ko faga tuguni ne na ga sa on fe ka an be faga an tanta budala bay kulubali to ko wara fo itala korne be fu ko ha to ko fo itala wala fata na udram ni kun tara Aisha nunu bara boa ankle mankle jo mundo ni mu nuna o ma to corona ala fabina don de ni chela hey kulubali sabali de kuma fanta fe me fem bella dugukolo en ko sanfɛ saya ko kuma ntala nta saya ko kuma la de ma sabali boa aya hakili sigi iba fo fanta bora ka fo cogoya min na tiɲɛ do coronavirus bɛ an fɛ yan ba maliba kɔnɔ ala nga ma hakili sigi sa nga an ka jamana ɲɛmɔgɔw an ka lakana tigilamɔgɔw ani fɛnɛ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw u bɛɛ lajɛlen de b'u k'u seko kɛ walisa ni bana jugu in bɛ se ka kɛ bolo kɔfɛ fɛn cogoya min na an ka jamana in kɔnɔ i y'a faamuya i hakili sigi tiɲɛ do fanta y'a fɔ cogoya min na bana in bɛ daminɛ ni mura ni sɔgɔsɔgɔ de nka mura ni sɔgɔsɔgɔ in yɛrɛ a bɛ sɔrɔ cogo di ma ni e ni ne y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ ni min filɛ a tɛ ne tɛgɛ la awɔ walima an gɛrɛla kojugu ɲɔgɔn na walima ne ye n tɛgɛ min di e ma n'o y'a sɔrɔ banakisɛ bɛ e tɛgɛ la ka sɔrɔ nin tɛ ne tɛgɛ la ni n'o maga ɲɛda la walima ka tiso o la ka tiso awɔ tiso kelen awɔ ni n'o kɛ dɔrɔn ma bana jugu nin b'a sɔrɔ tiso awɔ kosɛbɛ i kan bɛ tiso min ma dɛ o yɛrɛ de don ni safɛ sisan ni ne bɛ tiso ne b'a kɛ ayi kana kɛ ma a tɛ kɛ ten walisa ka se ka an kisi k'an tanga bana jugu nin yɛrɛ ma i ɲɛ bɛ nin na u b'a fɔ nin ma ko gel hydroalcoolique ne yɛrɛ kun ɲɛna n ko kuma ye sɔbɛ kuma de ye ne t'a dɔn k'a fɔ ko parfum ko bɛna bɔ a la ni ɲɔgɔn parfum tɛ mara mula ka so a tɛ da ko la mula ka so ma ayi nin tɛ parfum nin min filɛ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye nin de dilan walisa an bɛ se ka kisi k'an tanga bana jugu in tɔɔrɔ ma cogoya min n'i bɔra kɛnɛ ma dɔrɔn i bɛ na i b'a fitinin k'i tɛgɛ la ma a bɛ sina dɔrɔn ka banakisɛ in bɛɛ faga ka bɔ i tɛgɛ la a kɔni ɲɛ jɛlen don i ɲɛ bɛ nin fɛnɛ na tant que nin bɛ i tɛgɛ la ma n'i y'i tɛgɛ don mɔgɔ o mɔgɔ bolo hali n'o y'a sɔrɔ banakisɛ bɛ o tɛgɛ la ma a tɛ foyi k'i la i y'a faamuya wa fana n'i bɛ tiso i b'a kɛ tan i tɛgɛ kɛ tan ka tiso ma foyi t'i sɔrɔ walima o k'a sɔrɔ musharinin dɔ b'i bolo i bɛ tiso la n'i tilala i b'a bila i kɔnɔ ou i b'a bila poubelle kɔnɔ
mɔgɔ si kana utiliser bilen ma i y'a mɛn walima i ɲɛ bɛ nin min na ka parfum ta ka n'i jɔ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ ma nin tɛ parfum ni e ka dɔgɔ tigɛ laban ayi a bɔ tigɛ e n tɛgɛ la ne tigɛra a tigɛ n tɛgɛ la ma i ɲɛ t'a la Kulubali i ɲɛ tɛ a sumalen don koyi Kulubali ma a bɛ ka mana dɛ est-ce que ka sin ka tigɛ parfum bɛ mɔgɔ tɛgɛ mana i tɛgɛ jɔ sa ma i tɛgɛ jɔ sa ayi a tɛ k'i ka gese la o awɔ a tɛ k'a la ma awɔ n fɛnɛ tɛgɛ mana la wa ma e kɛlen filɛ ka nin min kɛ nin ye kisilen de k'e tanga ka bɔ bana jugu in ma pewu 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 i b'a dɔn dɛ awɔ Aisha aw ma fɔlɔ ni nin ye o ma aw ma fɔlɔ ni nin ye awɔ ça fait sisan nin min filɛ nin ye kɛ n'i bɛ nin k'i tɛgɛ la Aisha nin bana ye dɔrɔn tɛ dɛ bana o bana bɛ yen nɔ kɛ ko Aisha tɛgɛ ko baliya yɛrɛ tɛ bana juguman ye wa kosɛbɛ ma an bɛ taa dumuni kɛ ka sɔrɔ nɔgɔw b'an sɔni kɔrɔ tɛgɛw bɛ nɔgɔ an bɛ bɔ ɲɛgɛnw na an t'an tɛgɛ ko e mana dumuni kɛ sa n ko fana bɛ na ni kɔnɔdimi juguw de ye kosɛbɛ ma ɲɛɲini tɛ se ka k'a la ala la nin kelenin kɔni nin ye fɛɛrɛ ɲuman ye ne yɛrɛ ɲɛna ko parfum don parfum tɛ wa ma n'a sɔrɔ ni nin tɛ mɔgɔ min bolo a ka so i bɛ to ka nin don i tɛgɛ la nin min filɛ i bɔ o bɔ i ma ye aw ye nin sɔrɔ dugu kɔnɔ aw ma se ka na foyi ɲini ka na d'aw ma an t'a daminɛ ji la fɔlɔ ma o tɛ baasi ye ne k'o ta kɔni awɔ o ta Kulubali i filɛ nin ye i dun tɛ ban bɔli la i ka bɔli ni ne ta ye an n'a bɛɛ tɔ nun na nɔ awɔ ne yɛrɛ ɲɛna o n ko Fanta kun ɲuguna ne na de ayi a ma ɲugu dɛ sisan denw filɛ nin olu bɛ ɲugu mansaw la de Fanta yɛrɛ tɛ sɔn ka ne yira a mɔgɔ la ko ne y'ale ba ye ayi n bɛna kuma fɛ a bɛ kɛ cogo di de ma e ka nin nata ayi ne yɛrɛ bɛ se k'a don sa ayi ma o tɛ sa awɔ o tɛ o Kulubali ni ne kun ye nin paquet sɔrɔ kɛ ne kun bɛ taa n'a ye an ka misiri la ka taa di an ka misirila mɔgɔ bɛɛ ma ma i kɛ pe n b'o ɲini ka na d'i ma k'i sɔrɔ hali ni ma se ka gan don n'i ye gel sɔrɔ awɔ gel bɛ yan ma o bɛ to yan walima ma fɛnɛ i bɛ to ka safinɛ fɛnɛ i bɛ to k'o kɛ k'i tɛgɛ ko kuma bɛɛ wagati bɛɛ hali ni ninnu si tɛ mɔgɔ min bolo to i ka safinɛ kɛ k'i tɛgɛ ko kuma bɛɛ kana sɔn ka dumuni kɛ kana sɔn ka foyi de kɛ ka sɔrɔ i ma safinɛ ayi dɛ Kulubali i jɔ ayi kɛlɛ ko tɛ sa Bois. A bɛ bila so kɔnɔ bɛɛ de bɛ. A bɛ Oh mais a fɔ ko ka jaga. Ayi sa. E de dutigi wa ne de dutigi. Ne de ye sotigi ye. Ayi sa. Bois. Diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ni fɛn bɛɛ di so kɔnɔ a bɛ di muso de ma fɔlɔ. Awɔ sa. Bois. Kulubali a tɛ kɛ ten. Bois. Kɛlɛ ko tɛ. E yɛrɛ ma fɛn min san yɛrɛ. Ayi sa ma. E ka n'o fɔ sa aw b'a bila so kɔnɔ. Cɛ fara muso kan. Denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan. Bɛɛ lajɛlen de tɛgɛ kan ka ko ne na. O la n'o kɛra aw bɛ kisi k'aw tanga bana jugu in tɔɔrɔ ma. A y'a faamuya. A y'a mɛn n denmuso. Awɔ Bois. E ko ne yɛrɛ tɛna sira ɲini. A sera. Awɔ a sera yɛrɛ de. N denmuso i ni ce ni baraji. Awɔ. Acha. K'an m'o fɔ. N'a mɛn. A se ne ɲuman. Fanta nin bila so kɔnɔ yen. Awɔ an bɛ ɲɔgɔn wele Fanta. Kulubali. I dala ko la san yɔrɔ. Ayi. I b'a dɔn. I dala ko la san yɔrɔ. Ayi o tɛ o. Ne dabali de b'a la. Kɔnɔ bɛ funege de tun b'i la. Bana min fɔra ko coronavirus e bɛna ko kɔnɔ bɛ fu. Kulubali a fɔ kɔnɔ bɛ funege tun b'i la. Ne balimaw. An bɛ don min ko bi. Denmisɛnninw nana min fɔ. Ne ni ɲɔgɔn caman de bɛ dugu kɔnɔ. An ka da ko la. An ka kuma lamɛn. Ko to ɲɔgɔn ta la. A bɛ karata bugu mɛn si la. Maa o maa de bɛ nin wagati in na. K'i tulo donna nin kibaruya in na. An ka fɛɛrɛ kɛ. Kuma min fɔra Aisha fɛ. An ka lakana tigilamɔgɔw. An ka kɛnɛyaso tigilamɔgɔw. Fo ka taa se jamana ɲɛmaaw ma. U bɛ ka baara min kɛ. U bɛ ka cɛsiri min kɛ. An kana kɛ fu ye dɛ. N'i y'a mɛn jamana ɲɛmaa. Kɔmaw de b'a la. An ka wuli k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. U ye ladilikan minnu d'an ma. An k'olu matarafa. Yalasa sini ma sinikɛnɛ an bɛ se ka kɛnɛya k'an tanga ka bɔ nin bana jugu in ma. Ala ka tulo kunnandi di an bɛɛ lajɛlen ma. An ka se ka nin lamɛn.